Bobo domina musara mogola. Jelu ma fina ko ba tigɛ nɔngɔn na turama. Ni boli kɔni bɔra kɔni yɛrɛ wala ye min kɛ. O tɛ transition bolo dɛ. Minnu bɛ kɔfɛ ka na minnu b'a fɔ k'u kana u kana kɛ. An ka laɲini o de u kana o. Parce que justice de y'u convoqué. Olu bɛ mun de nɔfɛ u degera min na fɔlɔ fɔlɔ. O ye mun ye? Fanga ka don maa minnu nɔ minɛ nɔ ka fanga ka don ni justice ni ɲɔgɔn cɛ. O banna o. N'o transition tile la. Transition yɛrɛ ye directeur minnu sigi u filɛ kaso la nin. Transition yɛrɛ ye maa minnu sigi. I bɛna transition ka transparence dɔ yɔrɔ la mɔgɔ bɛ fili choix la koyi. I bɛ mɔgɔ dɔ wele k'a kana baara dɔ kɛ i bɛ fili a la. Transition yɛrɛ ye mɔgɔ minnu sigi. 1 an 2 ans les mêmes personnes se retrouvent en prison actuellement. N'a y'a sɔrɔ ko transition est pour quelque chose ou bien u bɛ ka kuma minnu fɔ ko ye tiɲɛ i bɛ mɔgɔ wele ka na a ka dɔnniya de la mais a jugo o b'a yɛrɛ de bolo. Donc politiciens bɛ ka min fɔ nin ye ko a ye mɔgɔw to yen u ka don kɛ. La justice elle est indépendante. Ni min kan ka wele o bɛ wele ni min man ka wele o bannen de. Asi ma mɔgɔ labɔ transition fanga kelen tɛ min ye mɔgɔ labɔ wa a tɛ mɔgɔ ladon. Mais pour dɔw ko dialogue fana lancé len don dialogue intermalien daminɛnen don. Mais dialogue intermalien minnu ma faso wari ta o olu de ko don. Awɔ dialogue intermalien kɔrɔ de ceux qui n'ont pas volé ceux qui n'ont pas détourné les deniers publics. N'a fɔra dialogue intermalien minnu ye malo ka wari ta olu sen t'a la dɛ. Ni dialogue intermalien dɔ kan ka yafa bɛɛ ma an tɛ faransi wele ka na. Faransi tɛ Mali dɔ ya. Faransi fɛn bɛɛ tɛ Mali ya. A ka armée bɛ yan a ka fɛn bɛɛ bɛ yan a bɛ balo yan na a b'an ka ministère kɔnɔ a b'an ka fɛn bɛɛ kɔnɔ. Si c'est le dialogue qui peut suffire, dialogue tɛ o hakilina dɔ de don. Donc an bɛ min fɔ u ka kuma wɛrɛ fɔ min tɛ nin ye. Au contraire il doit plutôt féliciter la justice. Mɔgɔ mɔgɔ nɔ minɛlen don a bɛɛ nɔ minɛla min kan u ka bɔ k'a fɔ ko nkalon na a dɔ ka fɔ dɔrɔn yala k'aw jɔ ka ɲɔgɔn wele ka na nin ye nin kɛ nin ma nin kɛ aw yɛrɛ k'a fɔ dɔrɔn ko nkalon don u yɛrɛ k'a publier ko nkalon don minnu yɛrɛ bolilen don ka taa kɔfɛ mais c'est vraiment parce que k'u ka droit de réponse bila dɔrɔn Facebook kan comme olu yɛrɛ dɔw ko k'olu ma bɔ convocation kalama k'olu ɲɛ b'a la k'a fɔ ko sur les réseaux sociaux ko ils voient que vraiment il y a des cabales contre eux. Ok il faut nous répondre sur les mêmes réseaux. Il y a min k'a fɔ réseau kan. Blindé ko min kɛra les blindés marque Moroder la min fɔra 30 kɔ min fɔra 36 ye a fɔ maa ta i ka jaabi di réseau kan. Compte sécurité minnu fɔra k'a créé la BDM na a fɔ maa ta. Donc fɛn minnu fɔra k'a fɔ ko a taara blindé mun san les blindés 100 blindés 100 blindés à 1 milliard la a ye ta fɔ ko maa san ou bien 100 milliards de je ne sais pas 1 milliard par blindé blindé kɛmɛ min fɔra blindé kelen k'a wari juru ta yɔrɔ min na ka tila k'a wari kelen na segin fournisseur ma yɔrɔ bɛɛ la hali wari mana Mali la yan. Donc a y'a fɔ maa ta sécurité dossier aéroport la a fɔ maa ta a y'a ka droit de réponse sɛbɛn a k'a bila. C'était pas facile. Olu degelen don min na u b'u interférer u b'u immixer mɔgɔw ni fanga cɛ. O tɛ o Asimi ko k'a n'a ko bɔra ale yɛrɛ baden de kan k'a cɛra n'a ye ko k'a minɛ. Asimi ko ni justice bɔra ale yɛrɛ baden de kan ale yɛrɛ ka mɔgɔ de kan k'a jɛra n'a ye ko k'a minɛ. Mɔgɔw ye manamanakan caman fɔ mɔgɔ caman ta la walahi mɔgɔ kan yafa deli Sadio Kamara fɛ. Don min na kurantigɛ bɛ juguya a fɔra yan ko Sadio Kamara burankɛ ko o de bɛ fanga kunna ko de bɛ ministériya la ko de y'a kɛ ko foyi tɛ k'a la. Mais bi o bɔra ministère la fo o tigilamɔgɔ bi a bɛ ala ka lajarabiw la a bɛ kaso la mais mɔgɔ kan ka bɔ ka yafa deli Sadio Kamara fɛ fɛn bɛɛ fɔra a ma. Si on a tout imaginé ici donc si c'est maintenant de faire retourner les gens ne bolo bi u yɛrɛ kan k'u sigi k'u ka tiɲɛni kɛ nɔ lajɛ en 7 ans a ye faso wari labɔ k'a bɛ armée dilan en 7 ans a ye wari labɔ k'a bɛ mɔgɔ jogo dilan en 7 ans a ye jamana ka wariw engagé entreprise la ko minɛnw minɛ minɛ mana n'olu welela bi dɔw de bɛ Bamakɔ yan ko wa k'a ye mɔgɔw to yen u kana hali sema mɔgɔw bɛɛ kana mais i bɛ sariya de ka bolo kan Asimi ma mɔgɔ si labɔ wa Asimi tɛ se ka don mɔgɔ si ni mɔgɔ si cɛ parce que aw yɛrɛ de ko Sadio burankɛ ye Seydou Lamini aw yɛrɛ de ko ten dɛ maa min m'a to a burankɛ la n tɛ bɛna to mɔgɔ min na ne m'a fɔ olu de ko a burankɛ don ala ma ye kira ma ye o don u ye cɛ lagosi ni fɛn bɛɛ ye donc pour la première question k'u kana aya Bobo an bɛ tɛmɛ o kan an bɛ taa ɲɛfɛ tugun toujours an bɛ to élection hokumu kɔnɔna na mais te sanga min te sanga ale tɛ jumɛn ye t'i bɔ i bɛ te sanga dɔn te sanga ne t'o dɔn n bɛ kɛ ɲininka de kɛ tɛmɛ ne wala dɛ Bobo an bɛ to élection hokumu kɔnɔna na parti politique y'a jira k'a fɔ ko 26 mars tɛmɛnen ko
élection ko transition ka délai banna i bɛ se ka jumɛn fɔ o la ko ka gouvernement d'union dɔ sigi sen k'a ka 6 mois d'o ma dɔw ka proposition kɛra o ye pour que olu bɛ se ka élection labɛn cogo min na élection bɛ se ka kɛ cogo min na. Tu sais que n'i ma baara foyi kɛ jamana kɔnɔ ni politique dɔrɔn tɛ ni politique jɔra i bɛ sɛnɛ o de bɛ ka jouer parti politique caman kan les soi-disant chefs des partis politiques o de bɛ ka jouer kan parce que u tɛ se ka vie foyi kɛ ni ministère tɛ quoi a dɔw kɛra ministre a tɛ ka waati a dɔw kɛra ministre i bɛ ka waati a dɔw fɛ ka kɛ ministre fana transition kɔnɔ c'est fait ils ne voient même pas la souffrance des Maliens olu ka kɛ ministre ye dɔrɔn parce que u mɛnna chômage la quoi transition daminɛ ni sisan cɛ ça fait 3 ans u da tɛ foyi la u tɛ se ka balo quoi parce que u ka ji talen don jamana fɛ u ka courant san don jamana fɛ u ka loger nourri véhiculé c'est fait u bɛ ka charge yɛrɛ vie u ka niveau de vie yɛrɛ ka bon u ka revenu ma donc u bɛ mankan sugu bɛɛ kɛ ça fait hali n'a si bɛ san 10 kɛ a k'olu don gouvernement kɔnɔ dɔrɔn mais Moussa bɛ transition expliquer ye parce que est ce que u ka propos ninnu est ce que transition yɛrɛ ye baara kɛ n'u kɛtɔ la ka u ma kuma ko transition banna de maliyɛn bɛɛ ka namɛ dɛ transition banni dɛnnen tɛ décret la. Le décret parle du délai de la transition et non la durée de la transition. Délai est oui, délai est ouati. Durée est oui, durée est commencé. Commencé de wajibi à moi. Transition durée, attaché à son article 22. On va faire de transition de continuer l'élection dit. Transition de ban automatiquement à RMA. Ni élection présidentielle qui a présent pour serment prêté transition bana. Transition n'est pas lié à un délai. Délai est décret dit, assimilé décret dit. Mais charti, on veut assimilé décret sans fait. Politicien kata la. Pour y aller, on va comment, on va faire. Pour ouais, n'a mania assimilé délai bana, assimilé gouvernement d'aile. On va consensus que. Oui, mouya nous ta calo flaque gouvernement kon. C'est pas nous ta calo flaque gouvernement kon ministériel là ou morobo là. Ou quand il faut son père. Et où malin ka foko ah. Ou le gouvernement et si le gouvernement félicité qui dans le mineur. Et le gouvernement félicité ka fo bi ah tiens la izinu oubli là wa. Et le gouvernement félicité ka fo bi le nombre d'attaques mon femme le gouvernement a su quand même surmonter tout ça. Il y a quoi fois. Il y a une préoccupation qui est en compte. Quand on dit que Malien il y a comment couranté quand on ah à la bête à la diaga une solution pour dire quand il sait que Malien a des coups en compte. Ça fait un faut que Malien ah mais est-ce que vous avez aucune proposition que quand on a la fin au bemi. Mais au gouvernement qu'on a ah mais donc quand on est un parti politique on n'a pas le droit qu'à Jamana ka aspiration faut en compte il manque Jamana ka hakina faut en compte de gouvernement de te malien de gouvernement politicien ga mirina non quand on politicien mirina ko tede ne bolo il be gouvernement non vraiment il franchement politique de bible donc kafié nous mo te malien nous mo be malien na fem ko ngaboni fem pe no bina lu re bolo o e kidali Carmé gen kabo kidal ka fanga gen kabo kidal ka anga 46 positions de binan nous bolo depuis 2 minutes gono ka drapeau tout kidal nous ko gouvernement félicité on t'a bané nous ko nga wuli tout tomo tout gao kidal agelo kanga mak tan ko da ka kantke ça fait quoi fierté de dobi armée bolo ka segna kata agelo no tanga sunu ngara fui ka préfet woro préfet nani ane sous préfet fla ou bien sous-préfet nani ani préfet fla ou da ou kantia kidal ali sini mo mo justice ngalike ali sini ko be to no ngali make o kera mo mo ngulu aw manga sigimbi ka okli tolula police den joli sara bi kidal takala janam joli sara garde joli sara na foro ko kidal récupérer là ay miri ala ka militant na aw kana miri gouvernement na ay takataw ni ka gouvernement aka militant ka ako militant be gawo ako militant be tomo ako militant be mopti ah namanya yora foro ko yoro sumara on be na kana sécurité tuwa laje kana nga parti foli kawla o de parti politique ou tani ka ko élection tiga tondi ngara laje be tugudi et élection na joy élection ke bamako dron ni élection ke mali fantan na ni bedi donc au lieu de parti be niveau mina
dans les régions, dans les cercles, dans les arrondissements, ou quand on l'a dit, bon, gouvernement ko o kuma na yoro mi na na wala jabi tugu ju u ka damno la folo wore de kuma yi ko ba o ka sécurité be donc olu mo to ka militant de sécurité là on s'en fiche de la sécurité de leurs militants son à partir fin B ou be ko bureau sur Mali fantan na mbefe mais qu'est-ce qui les empêche ali ka boka da mo la ese gungoro you ye don jumɛn k'u filɛ ka fɛn kɛ u bɛ se réseau kuma kɔnɔna na mais u filɛ nin hali u ka parti yɛrɛ tɔndenw ta kalama k'u ka nin kɛ n'o tɛ u b'u gɛn nu mɔgɔ foyi t'u ka parti tɔndenw na sinon nin façon na yanni politicien k'a fɔ ko transition délai banna ka élection kɛ u kan k'u ka base de consulter ka a congrès k'a bɛɛ ou bien conférence nationale kɛ ou bien conférence régionale kɛ min ka politique de f'i dɛ n'i y'o kɛ kuma min na i bɛ se ka i ka délégué parti délégué ni parti cadre k'u bɛɛ wele ka na. Kana fo ye bon an bɛ transition de kɔnɔ transition banna ba hakina ye mun ye par sabula an bɛ fanga ɲini aw ka lafiya de kama i y'a parti jumɛn ka kɛ mɔgɔ kelen de bɔ k'i jɔ ka sɛbɛn k'a bila donc il parle au nom de tous les partis tous les militants ils n'ont même pas besoin d'aller consulter la base donc k'a ɲɛf'u ye dɔrɔn n'i y'a ye bi Assimi bɛ ka élection repousser wallahi n'a danna Assimi yɛrɛ ma élection kɛ sini n'i y'a da Assimi ma élection kɛ sini Assimi bɛ ka jamana sumaya politicien de kama pour u kana taa minɛ ah oui u kana taa minɛ ni maa kelen tɛ mun bɛ se ka munumunu mɔgɔw bɛ ka taa yɔrɔ min na sɔrɔsiw de b'a la ka sa sɔrɔsiw de b'a la ka sa mɔgɔ den tɛ ka taa sago ye jamanaden de b'a la ka sa sɔrɔsiw de b'a la k'u ni di don o don sɔrɔsi dɔ de bɛ tomber walasa maliyɛnw ka masumaya Musa n'i ye Segu tɛmɛ ka don Mopti kɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko jamana in bɛ baara la. Il y a plus de milliers de véhicules. Armée be munumunu na fan bɛɛ fɛ pour que jamana bɛ basigi. Avion bɛ sanfɛ jinga wuli la, bombardement bɛ sen na, arbitrage bɛ sen na, carburant bɛ ka utiliser. Don o don attaque dɔ bɛ ka repousser. Terroristes bɔra Sahara kɔnɔ, u nana Sahel kɔnɔna la. U bɔra san Kidal, terroristes b'u kunda ban esi wa kalama dans la forêt de Baoulé, u bɛ ka jigin ni Nara ni ka jigin ka bɔ Nara kana ɲɔnɔ mara la sa. Terroristes bɛɛ b'u kunda yen kan sa. Parce que caman sar'u la, tasira tɛ nasira tɛ. Ne bolo ni militants hinɛ b'aw la, a kan ka gouvernement féliciter pour ces efforts là. O y'a fɔlɔ fɔlɔ ye. Donc n'i y'a mɛn k'a fɔ n bɛ élection kɛ, i bɛ se ka munumunu de. Ala ka hinɛ Sumala Sy la, Sumala Sy minɛ la, a minɛ jɔn bolo, n ko a minɛ la démocratie b'o de bolo. Démocratie fanga, a minɛ olu de bolo. Jɔn ye Sumala Sy labila, transition sigira ka baara fɔlɔ kɛra Sumala Sy labila de. Classe politique bɛɛ kun kan ka gouvernement féliciter, ka transition féliciter. Il n'y a que pour ça, le chef de file de l'opposition, Sumala bɛ tiɲɛ so bi, a ko a ka danamɔgɔw ma, n kan tɛ minnu ta ye wariko ye dɛ, a ko k'a ye ninnu soutenir, ne kun t'a dɔn n bɛ segin balo la, mais a y'u fu, a k'u wale ɲɔgɔn na, u ye effort min kɛ Sumala ba, ça fait i b'a bila i kunna quoi, minnu bɛ tiɲɛ so bi, olu bɛ kodɔn bi minnu bɛ yan. Sumala Sy ni fɔta, mais an ɲɛ b'a la hali bi, bolofara dɔw bɛ ka kuma wɛrɛ fɔ nin transition in ma, parce que olu ma miiri Sumala yɛrɛ ka bilali ni fɛnw na. I bɛ nin politicien ninnu bila campagne na bi, u bɛ t'u n'u fɛn fɛn minɛ la u bila k'a fɔ ko sɔrɔsiw y'a dabɔ kama. C'est pour créer le chaos. Sinon a taa, y a pas de problème. N'i ye Assimi tɛ bi cɛ si sen tɛ ka don Kidali. Ayi, kana i yɛrɛ sɛgɛn. An ka taa kɛ. Ayi. Siran jumɛn ni Assimi tɛ ou bien sɔrɔsiw kanubaga ou bien jamana kanubaga cɛ o cɛ y'i sen tɛ Kidali tɛ bɔ. Mais minnu tun bɛ miliyɔn 400 de sara ka don Kidali, caman bɛ kuma la olu ye miliyɔn 100, u ka parti ye miliyɔn 400 de sara. Ils ont été tous sécurisés par la CEMA. Ninnu yɛrɛ dalen tɛ Mali armée la. N'o tɛ an taara Kidali yanni anw ka taa anw tɛ dɔwɛrɛ ye média kɔ. Aw minnu ye jamana mara, aw minnu ye jamana armée mara, aw minnu ye jamana économie mara, aw de kan ka taa ka taa aw ɲɛ da Kidali ka denw kan. Ka fɔ an nana ka tɔndenw lajɛ. Mais o ma taa o, anw de dara armée kan ka taa. Anw de taara armée anw de donna sɔrɔsi avion kɔnɔ ka taa Kidali ka na. Réalité min bɛ yen an b'a dɔn. Bon ni Assimi bɔra la bi, ou bien Assimi ka ciden bɔra la bi, cɛ tɛ ninnu na mun bɛ se ka se Kidali. A tɛ yen. Ah, siran kɛ u yɛrɛ dalen tɛ armée la o. Ninnu yɛrɛ dalen tɛ armée la ko armée ye Kidali minɛ tellement que est ce que terroristes ninnu ye ninnu hakili ɲagami. A dɔw y'a fɔ yan, u ka parti y'a fɔ yan, ko aucune fanfaronnade politique ne peut me permettre d'aller à Kidali. A taa discours ta k'a lajɛ. Minnu donna Kidali, ils ont payé 400 millions aux rebelles pour leur sécurité.
donc côté ko marché ka ko dolu daga Kidal donc Kidal kunte Mali doy mais bi Ismaël Wage colonel major Ismaël Wage be chien de Kidal ka dani chien wolonvla semaine ngona sa da fo chien fla Kidal ka ale ka soyi ne re tra linga nda da do aya fuyo do kangata yani ka ko élection ti ire yoro min bini bolo ti nya dawka Kidal bino le bolo yani ka ko élection fait min bini bolo ti nya da ka na so chien du ça veut quoi yani ka ko élection il faut contrôler les actions gouvernementales il faut penser à tes militants n'a sorti la élection mais nous seulement donc Assimi ka c'est pour leur propre sécurité faut Assimi ka policier nous arranger Assimi veut que ko ka basi wa se ka au moins so se ko munu complot de dos ou bien ta sans est-ce que va kalama nous na la turu sou faire modoro ou bien nous na la mo do fait ou bien anima fa do ko wa ko daga ko no sera gagner c'est pour trouver un alibi là go ko sorosu e moins beta ka ku ka du vraiment wa wi sorosu ta ku yere koloshine sécurité be ku me kolosu re bulu sorosu re sera ku yere koloshi ka ta yoro la amek la kana bi kuma wore kono tu o de ato Assimi ga yoro je ka di nunu mali wallahi Assimi élection re ke bala be Assimi de degun so na be nunu arranger le fait que nga prolonger abe nunu arranger nte na dana sorosu vraiment na dana sorosu candidat ma na dana ka fo ko bi quand me fait ni surasi ni be ni surasi ka mo de ka si be surasi ku bolo mo do la wallahi ali amunu be surasi ko ku kanu amunu ga transition fanga entra Mali fa mbeka am mo lu ma se am se kan si ko lu kalambi nte kunu do ne mais bi ne se kan si ka politicien nu be kala yoro to wala parce que ne sera ro lu ma se nous tira fo sécurité là ou te fo do Mali là kata Bamako ki sigi ka fo waya bana mais abana gela abina jombulo nga bina odi bulu iye ñu ko mi kili nga gouvernement félicité ni a chien folo sungolo ka ke Kidal iya di ko ni a chien folo sungolo ka ke Kidal amadu kun fako ni a chien folo sungolo ka ke ka soro sema mo te famaya la ni a chien folo grâce à son excellence colonel Assimi Goïta iya di fleb ya abi ala bulu why abika sunte kaburu kono amadu kufa kumbe mo da ku bobi abemi o ngonu de ni mo kele nunu de nana kana contrat ke ni français bika o war kele daga nunu baluna e Kidal o le be fen beke parce que mo bo de law after election kun ke ka janfa auto sena e wati mina ngo kame yali nga Kidal mine e ama gouverneur de vocal sera ani sema mo be complot là donc a bikuna ou mo be élection mo na parce que fin jamais de transition kono na soro ko régime démocratique de wala ko tsaka ke amra femi ke bi amra mena santo mina ka nyar la kana ka njo anyar la na ko me régime démocratique de kono tsaka ke to bu ban tre flasri ka dango bibina action mu mira ka ke iba ke bi ki kuma di assemblée normalement aba fi ko no ka be gouvernement balaga ko fo France teta ministre gagné na ko asoro ko assemblée des élus kumbe comme demanda de assemblée monsieur kumbe gouvernement ko non na ministre balaga ko jom en sécurité il faut penser à la sécurité non ni ministre taro yan salé ni tranchon kunte tieshi kunte ka ministre manke ni tranchon te parce que assemblée kumbe baliki tsika guerre ana sore ma blaka non demanda dumbe na o de be jidama o de be ndama parce que nous côté malin on va faire nous doit projet ou ni projet financement mon fait mon ils allaient tout faire pour contester le gouvernement les présents comme ça ministre manque ni transition tenir barkani gain politicien ko ma fi ko me ba gain ce qui donne mu ne be bolo ki donne yere donc ni transition de ce ko ka tie au là tous les Maliens sont d'accord ces politiciens nous les sont fou famia quoi nous les sont famia ou de transition quoi transition bu yere ka here de ko mais ko chama bala ka fena ko ni Assimi fena ko no dale ba la ko ta élection na ka élection organisée anu kata no de fuyo ama ko mako ko na Assimi dale ma la dia ya na Assimi no dale mo lo fena ka Kidal min binu bolo Kidal min binu ko visiter ko voyager là ya na nga ko ta élection na élection me ke Mali kuna ko nous fena dale ndu ka Kidal nous dale ndu yere la ou ka gawoteme wa gawoteme no we min kera Malien ba dom wallahi bi les Maliens do be o nyama na dam nunga cheni non
tellement que malien do yoro bina to mina malien do to dona malien do nyebe malien ɲɔgɔn sa to la to bu do le ka yele su bala ka bin Moussa do sera yafa politicien ma fuka tiɲɛ wuli tellement que tiɲɛni kɛra dugu bala ka bin kɛlɛ tiɲɛna armée bolo tubabu bala ka mɔgɔ dɔw armée tubabu bala ka mobili di terroristes ma u bɛ k'a di sema mɔgɔw ma buna hadamadenw ɲɛ b'u sunsurunnen la o seba u ka fanga tiɲɛna mais u kelen bɛ ka kalifa don rebelles la olu nana ye bi rebelles taara Mali drapeau bɛ ka flotter bi olu bɛ ka t'u ka nakaw la olu bɛ ka t'u ka fɛnw na billahi sera n'i ye politique kuma fɔ dɔw ɲɛna i tɛ wuli ka b'i sigiyɔrɔ la wallahi Assimi bɛ ka ninnu arranger de élection kɛ sisan a bɛ Assimi de arranger élection kɛ sisan a bɛ Assimi de arranger ninnu ta ye Bamakɔ kuma de ye koyi. mais Bobo est ce que a ma se sa Assimi yɛrɛ ka politiciens wele ka kuma u fɛ ka fɛn dɔ f'u ye u bɛ se ka min faamu parce que foyi k'a fɔ premier ministre b'a la k'u wele dɔw b'a la k'o fana boycotter hey u tɛ ka t'o ka weleli lamɛn. ne premier ministre ka kuma man di ne n'i kumara k'i b'a fɛ i t'a fɛ ne bolo n'aw bɛ fanga kelen kɔnɔ a bɛ ɲɔgɔn na di n'aw bɛ fanga kelen kɔnɔ a bɛ ɲɔgɔn na di n'i ko bi k'i bɛ ladili kɛ n'o tɛ yanni k'an tila Kidali libéré la o tun kan ka sɔrɔ consensus politique dɔ de bɛ autour de la transition c'est donc bɛɛ n'i ka baara de don quoi an bɛ ka opération kɔnɔ na don min na gouvernement b'a fɔ ko un léger report ne b'a dɔn fɛn min tun bɛ yen ne b'a dɔn c'était pour libérer Kidali mais ni gouvernement tun ko k'an bɛ élection kɛ après la libération de Kidali terroristes tun b'u ka action bɛɛ concentrer Kidali kan Kidali tun tɛ bin nɔgɔya la. C'était purement stratégique. Ni Assimi tun ko ko n bɛ élection bɔ a ma ni n bɛna Kidali récupérer ni Assimi tun y'o kɛ a bil'i kunna ko u tun bɛ diɲɛ terroriste bɛɛ bila ka na Kidali ou bien tubabu tun bɛ ko su bɛ Kidali ka na libérer mais on a dit un mouvement stratégique an ye Kidali libérer tile kelen donc voilà le motif du report léger des élections ça an ye Mali kunna kun bɛɛ minɛ o ni mɔgɔ kelen de kun kan ka bɔ k'a fɔ gouvernement ma ok vraiment an kun ma sigi ni équipe bɛ se ka nin kɛ wallahi politiciens de kun kan ka nin fɔ gouvernement ma mais an b'a ɲini fɛ an bɛ nin délai in d'i ma mais a kana effort bɛɛ kɛ fu ye aw ma se ka min kɛ mɔgɔ dɔ de y'o kɛ il ne reste que ça seulement ye mɔgɔw sara aw bolo hali sisan aw ma se ka min kɛ fanga dɔ de y'o kɛ a ye ONU na ko Mali ye ONU dɔ ye parti politique jumɛn bɔra ka MINUSMA dénoncer k'a fɔ an ka bɛnkan la nin t'a la parce que Mali fɛnɛ contribuera don ONU na n'i y'a mɛn ko MINUSMA Mali fɛnɛ de don les 600 milliards là n ko Mali fɛnɛ contribuera les 500 millions d'euros là les 500 milliards de francs CFA n ko Mali fɛnɛ ka wari de b'a la donc an ka sabali Assimi bɛ ka fɛn fɛn kɛ a bɛ ka kɛ ninnu de Assimi bɛ ka politiciens de ka sécurité makana n'o tɛ n'a ye Assimi jaabi Assimi bɛ yala sago la Sadio Kamara bɛ yala sago la ministre Wage Sumani Wage an b'a an ici même si ne kan ka taa Kidali n bɛ taa munumunu ka na Kidalakaw ko k'u fumana ne ma surasiw ko ten ko ne ɲanafin b'olu la k'olu bɛ fɛ ko ne ka taa n bɛ taa Lale Kadiri su tile 27nan n bɛ taa sogo ɲimi ne ni walahi ni Ala cɛ n'u sɔnna ne n'u bɛ taa ne n'u bɛ segin ne t'o cɛ ko ne bɛ taa ka mɔgɔw di ka segin dɛ bilahi ne tɛ taa baara kan kɔ don u la u ka da ne la u kana n ka taa ne bɛ taa Lale Kadiri su kunbɛn gamu ko ne ka taa k'a bɛna fɛ ko ne ka taa duwawu ta yen ne bɛ taa duwawu ta la yen ka an karamɔgɔbaw kan ka bɔ yɔrɔw la ka ɲɔgɔn sɔrɔ Kidali fɛn su an kan ka taa yen yaya mɔgɔw bɛ bɔ yɔrɔ bɛɛ ka na an bɛ taa duwawu ta la n'u dalen don u yɛrɛ la bilahi u kana n ka taa n'u taara ka na n'u ye réalité min n'u ye élection kuma f'u da la ka kuma u bɛ tigɛrɛ fɔ gouvernement bolo walahi b'a fɔ Assimi ɲɔgɔn tɛ yen Musa ko kabra an bɛ wuli avion na Musa Sekaza n'anw bɛ wuli drone TPD ba Artam 3 de 2 de bɛ wuli anw ɲɛ fɔlɔ Musa n'i y'anw ye sango la i bɛ ko masakɛ an bɛn Ala cɛ Musa i tɛ da Mali armée la fini bɛ ka taa Kidali Musa dès drone en avance i yɛrɛ sigilen bɛɛ est ce que b'a kalama i ɲɛ bɛ fan bɛɛ la fan bɛɛ Musa pilote ye malien surasiw bɛ avion kɔnɔ i yɛrɛ masaya sigilen don drone b'i ɲɛma cɛ i b'a dɔn o de la k'i ka armée ka farin ninnu tɛ foyi dɔn armée ko la wala u bɛ Bamakɔ yan de n'u taara don o don kan ka taa Mali la ka na n'u mana tɛgɛrɛ fɔ Assimi ko taa kuma u b'a fɔ ko Assimi bravo Assimi ɲɔgɔn tɛ yen hey ko jugu ma k'u tile la sa i b'a dɔn ni ko cɛ n'i bolo quoi i t'a dɔn jugu ma ye fo ka ko ɲa ko cɛ man jugu koyi ni fanga ka cɛ i bolo o tɛ ko jugu ye Musa mais ka fanga ɲa i bolo de ye baara ye n'i y'aw ɲa avion kɔnɔ an tatɔ Kidali i b'i kan to i b'a bila i kunna i b'a kalama k'an bɛ taa jinɛ faga de la
sécurité ça fait drone be sanfɛ an bɛ jigi n'i ye Musa a f'u kana an ka taa sa Ala kama ne b'u deli u mɔgɔ 2 dɔrɔn ka da ne kan ka taa non anw de ko élection kɛ mɔgɔ kan ka na parce que an ye Mali fan bɛɛ yala an n'an ka armée fan bɛɛ yala olu mun kun b'u sema ne kun b'olu garder o olu tɛ da hali olu ye rebelle armée cogo min na ni marifa bɔra olu ma se ka taa ko Mali armée bɛ se ka ninnu déloger o parce que olu ye terroriste ba ninnu pakistanais ninnu olu bomosi janba ninnu Musa n'i y'u ye bɛ siba kalama u ɲɛ kɛlen ko Big Sen ko Pakistan terroriste de tun bɛ ale ni Algériens ka mercenaires ba ninnu ani Algérie sɔrɔsiw olu de tun bɛ Mali nord la donc a b'i kunna ko Mali armée tɛ se ninnu na yɛrɛ mais n'i taara de i bɛ Mali armée ne ninnu taara Kidali ka na dɔrɔn o tɛ kuma bilen walayi Assimi kan k'a kɛ de mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ taa élection de kan ka parrainer par Kidali k'i parrainer wallahi ni Assimi o décret ta sisan wallahi maa caman élection fɔ ta bɔ ça fait quoi i tɛ candidat a bara fo i ka parrainer par Kidali Kidali yɛrɛ Kidalikaw k'i parrainer ni mɔgɔ min sera ka taa Kidali ka segin ka na ayi o ye candidat ye awɔ an bɛ lafiya sisan hey k'i sigi Bamakɔ kumaba fɔ la ne t'olu jaabi o Musa n'i bɛ taa don min na Kidali i b'a dɔn ko Mali armée ye tiɲɛ ye ne y'o de f'i ye à chaque avenue i bɛ cɛ 2 sɔrɔ arme b'a bolo Musa i ma se ça fait t'i ɲɛ da yɔrɔ in kan quoi Bubu bɛ ka fɔ cogo min na politicien u kan ka taa mun ye non o de ye kuma ye n'u taara kuma min na sɔrɔ k'u bɛ élection kuma fɔ an ye k'u to Bamakɔ yan a tɛna ninnu bɛ Bamakɔ yan sogo ɲimi jɛgɛ ɲimi na glace la k'i sun tigɛ fɛn na o tɛ kɛ o courant bɛ Kidali o ko courant tɛ yan courant bɛ Kidali tigɛ cogo t'a la ji bɛ Kidali tigɛ cogo t'a la ne ye seliji ta Gamu ka ɲɛgɛn de kɔnɔ ji bɛ na de wuru fanga ji pression Musa fa bɛ digi sen na n'i ka babini n'u ma dɔn a b'a tigɛ ji bɛ yen courant bɛ yen so bɛ yen nɛma bɛ yen jɔba ye n'an taara sogo ɲimi na n b'a photo ta n b'a d'i ma i b'a ye n bɛ sogo jalan d'i ma n'Ala sɔnna ma min sama sogo jalan na n'Ala sɔnna ma n bɛna sogo jalan d'i ma ayiwa Bubu mais nin bɛɛ la politicien ni an y'u ɲininka u b'a fɔ ko a kɛra cogo o cogo fanga bɛ tila ka segin olu ma ayi fanga bɛ segin politiciens de ma mais fanga tɛ segin darimɛɲinina ma n'o tɛ la politiciens tɛ sa ayi politicien tɛ a baara élection na koyi politicien bɛ jamana gɛlɛya de ta k'a da kɔ la politicien bɛ jamana féliciter a ka ɲumankɛ la politicien bɛ jamana critiquer a ka jugumankɛ la a b'i critiquer i ye nin kɛ nin ma ɲa mais i ye nin kɛ nin ɲana i bɛ se ka nin fɛnɛ fara kan a bɛ fɔ nin ko politicien mais ne mɔgɔ t'a si la e mun mankan mɛn sa ni élection tɛ komi e kun bolo ko parti dɔw ci la yɔrɔ e kun bolo ko parti tɛ yen ne kun bolo ko parti tɛ yen mais i m'a ye u mago bɛ fɛn fɛn na o élection dɔrɔn u mago tɛ maliyɛnw ka foyi la e ye maliyɛnw ka degun jumɛn kuma y'o da ne bɛ conseil 3 di Assimi ma n'a ye ne lamɛn dɛ n'a ye ne lamɛn ça fait quoi faraɲɔgɔnbaliya min bɛ yen a ju ye fɛn 3 di a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye Musa a ye ɲininkali kɛ ko mun na ko Musa Traoré yɛlɛmana base kɔnɔ Musa kelen ka coup d'état kɛ mun na Musa yɛlɛmana base kɔnɔ mun na Musa ma yɛlɛma Kuluba n b'a gindo d'i ma bi Musa toutes les maisons coloniales a bɛɛ kun ye farafin faga yɔrɔ de wayi ça fait mɔgɔ ni mɔgɔ min bɛ Kuluba dɔn a tanga président bɛ Kuluba maliyɛnw t'i lafiya maliyɛnw fagara Kidali tubabu ka gouverneur de tun bɛ yen Kuluba dugumala bɛɛ ye kaso ni mɔgɔ faga yɔrɔ de ça fait quoi maliyɛn dɔw ne ko maliyɛnw farafin dɔw de dara k'u kan tigɛ olu jeli a b'i kunna tubabu tila k'o yɔrɔ kɛ ko maison historique ka tila ka taa ko jamana masakɛ bɛ sigi yen de fo ka diɲɛ wuli a tanga o su ninnu ma lafiya jamana t'i lafiya o de y'a to Musa tun ye Kuluba to yen en 1984 u ye Musa nɛgɛn ka taa Kuluba de maliyɛnw farala ɲɔgɔn na sinon Musa ye coup d'état kɛ waati min na 68 fo ka n'a bila 79 la fanga tun bɛ Musa bolo kɛki u ye Musa nɛgɛn ka Musa layɛlɛ 84 fanga tiɲɛna Musa bolo mɔgɔ mɔgɔ bɛ Kuluba fanga tɛ ça veut dire i tɛ se ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan parce que dɔw de sara Musa mɔgɔ mɔgɔ ma da lala la i ma da foyi la Musa mais Macky Sall ta la kɛ Modibo Keïta u ye janfa kala mais n ko ye janfa kala kɛ fɛn Dakar n'i bɛ Dakar la maison coloniale Dakar palais présidentiel a dugumala ye kaso de Sénégalais kulo bɛ na maliyɛn minnu bɛ Sénégal kulo bɛ na farafinw de sara kɔnɔ k'u torturer mais e tɛ se ka na k'e bɛ masaya k'o kɔnɔ o jeli kelen kan
i ba de i fakɔrɔba i bakɔrɔba sara yɔrɔ min na k'a torture fo k'a faga a ye kuluba in yɛrɛ de to yen n'o mɔgɔ faga yɔrɔ di mɔgɔw sara de quoi a ye palais déloger non a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ye tubabuw ma nin choisi pour rien quoi maliyɛnw ka da ne dala kan na kuma fitinin don mais a bi kunna a tɛ k'an bɛ yan jamana in tɛ se ka lafiya ka bɔ tubabu sabu a tɛ k'an bɛ kuluba an tɛ bɔ tubabu bolo quoi o ye kelen ye filanan ye mun ye Modibo Keyita ka sangafo Asimi ka segin a kan Modibo Keyita su donna ko en tant qu'ancien instituteur Modibo Keyita su ma don en tant qu'ancien président Modibo Keyita su donna cogo min na n'an ma segin Modibo Keyita ka sangafo kan Modibo Keyita hakɛ bɛ maliyɛnw kan a ye sigi Modibo Keyita ka sangafo kan maliyɛn mɔgɔkɔrɔbaw ka ne lamɛn u ka fara ne kan an ka kuma ni Asimi ye a ka segin bilahi u sara jamana in ye de an ka segin Modibo Keyita ka sangafo kan a segin a sangafo kan k'a fɔ ko ancien président de la première république Asimi bɛ se ka organiser wallahi Asimi bɛ se transition bɛ se ka kɛ ka histoire bila a minɛn kɔnɔ hey ni su ma lafiya an tɛ lafiya koyi ni su ma lafiya Musa an tɛ lafiya dɛ mɔgɔw bɛ ka jɔ nin na nin ye kobaw de ye dɛ tubabuw ye dɔw de faga kuluba olu sini n'a fɔra ko jamana masakɛ ta baara kɛ ko i b'a kuluba place ninnu min na monument historique n kuluba y'o de tubabuw bolo an yɛrɛ bɛ ka tugu o kɔ an ka mɔgɔ kalanninw bɛ ka tugu o kuma kɔ ko monument historique quel monument c'est l'hécatombe des gloires u y'an faga de an jeli de don an ka makɔrɔbaw jeli de don an man ka sɔn an ka nin tɔgɔ in bɔ kuluba la galon don kuluba kun ye mɔgɔ faga yɔrɔ de a gɛlɛya ɲɔgɔn filɛ ne Sénégal u mana ko sugu bɛɛ kɛ u tɛ se k'u yɛrɛ bɔ tubabu bolo a tant que i ka masaya bɛ kuluba de i tɛ se ka bɔ tubabu bolo Musa de y'a f'i ye Asimi ka segin Modibo Keyita ka sangafo kan a ka segin a ka sanga sigi Modibo Keyita an n'a sɔrɔ kaburu an bɛ taa lajɛ k'a segin a donni kan k'a fɔ ko nin ye jamana ancien président de la République du Mali a kana fɔ ko Modibo Keyita su dɔrɔn comme ancien instituteur hey Modibo ka hakɛ bɛ jamana in fɛ dɛ Modibo y'a kɛ jamana in ye dɛ ni Modibo su ma lafiya Musa an bɛ lafiya min an t'a sɔrɔ dɛ sabanan ye 26 mars ye ah non histoire ɲagamina histoire ɲagamina u b'a kalama o tubabuw ni politiciens ye fɛn caman dilan dɛ tubabuw ni politiciens ye histoire ɲagami 26 mars la an ka histoire ta an k'a bɔ ɲɔgɔn na dɛ fɛn caman kɛra 26 mars la dɛ min ma walawala min tɛ tiɲɛ dɛ Musa tan da dɔw la mais ne bɛ min ɲini président fɛ ni président bɛ ne lamɛn a ka hakili to nin fɛn saba la dɛ n'a ye nin kɛ a bɛ maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan walayi politique ko tɛ foyi tɛ n'a a tɛ se ka yɛrɛ bɔ tubabu bolo abada tant que tubabuw ye a bangebagaw a mɔkɛw faga yɔrɔ min na ale bɛ yen Musa a bien compris mais u ye Musa nɛgɛn tun ka layɛlɛ ka taa n'a ye en 84 Musa tila ka yɛlɛmɛ kuluba tun ka taa bari Musa tun bɛ base de kɔnɔ ka Musa to base kɔnɔ basi foyi tun tɛ Musa la Musa n'u bɛɛ tun kɛlen ka ɲɔgɔn faamu donc ne bɛ nin damadɔ de f'i ɲɛna Musa sunkalo baro don donc k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na an mana bi mɛnni kama k'a fɔ bɛɛ an tun bɛ match la kunun voilà kunun an kun an ye ta dɔ cɛw kun an ye ta dɔ cɛw kun voilà ko ne jɔra siɲɛ fila de ka jɔn fo Sam Baliya ne b'a fɔ mun na ne ma poto gosi yan ayi dogo fila ballon d'or o bɛ kɛ cɛ Musa dongo saba ni dongo naani tɛ kuma ye sa vraiment an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn a fɔ ko k'an bɛn waati wɛrɛ